توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله جنينجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينغونيا بدي فما علم توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم ينجي ديك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جين ودابا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دلي فمتي دلي ما صدوئي توكلت على الله وكم ينجي سمع دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله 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 جوني جيجي سمع فما على الله توكلت على الله على دونغا سني كنا داشتوكو توكلت على الله amara nu kone nere kelen denge alebia ke ba jalo fana bia no e fla folo e fla mini fla nan ta la fio no na tabulo wore tabulo msi tabulo saka tabulo foi tabulo are ne bengo manja nyano amara ni murai mi no saka ta sugodo galakani ntike kana dime ko ga forondo naji ha atagom kulu wala gaw ha aywa ame befu ka be wala nyumando 15e de l'environnement no ye dogokum fla semaine dogokum mesigi ya sa sigira la kana barab sa ke wati yelama ko kololo kumbe mi nye fanga nyema ye no ye shogel ko kala maiga ye o ta ko muganu duruna ale taro baraw ko ngu karu de kuluguru kitaka o fe mi mana bo ko nana mi bora ko ko nana anoda outlooka jamana ko ntege ale ye saga keme fla ani biduru di koko di falatoni yatimewma mi nye batuli nyanye ale tay batangi koko di yatimewni desebato ma ministry mimbe malien munu sigeno ko fe ale tandi koko di falatoni yatimewma malien no be Italy o e mugandi koko di yatimewno amara ne woni calcul doke angu me minga segu ni ne dogoni sisa esra ga sagafa ne be saga femme to bulunga kungulo to bine fe e mata do ko saga ma faaw o fanati technique do ya o bantal ma mi fe de afla la nga jumenga ya pasa on te ga saga ere saga no me kam ubega kokoro ko do fo songa ga chara saga ko namboru la san kun folaw ye cheni ke kuchala ga o fe ananda do la farkolo nyineje alebe sunga me ambolo bi Eric Segusel kuye beme menga alela ka alege fédération ni ministère amara u yere kisi me wanga bolontan kisi ministère ni fédération jera ku yere kisi u manga bolontan kisi tagali mingra Afrique du Sud akokara tugodu ka nyefanyi amefa ka famu biye ko kara tugodu joru ga ko kara tugodu muna joru bela jile pamuru tayire ki to Afrique du Sud kata uko sega sega ga ko nyefo anyi kan 2025 minga ngake Maroc ga ofe koni ala sonama o tirage be ke juillet kalo nata entre nani o ke Johannesburg Afrique du Sud ka ofe farajala ka o ka togolandula ta olu fana ka Coupe d'Afrique no héroe o fana barabe damne bi Allemagne ka ofe ni kalo entre tani nani bi Allemagne ni Écosse olu ben dula tana be bela jile nyeshino no mamma iwodo Toni Kroos ale de koni akara Allemagne ngana e koy euro damneli
abe kunche fana jouer kalo tleta ani nani yora anya fa go jie kono bolondana olu fana wule no FIFA no fe ko FIFA be ka bara munge bolondana ni amara fanda nyamana do bisra FIFA nye suna munu ga warbe do FIFA la atsaka kulula abaka fanda nyamana ni ala kuma la kuma ba yo so ma dai na no ya soro flabe dugula sa ana do yani tlega bi amara ambe befo jien togo ko baroso jien ye kasange ale ni bamunan chedi aw ba fo mi ma kuma otuma ko anniversaire o ye kaburu ibe ka surunya o de la dongodo amara ni solla ka wili walma ni wila kuma ala wale nyumando ika salikira kan minye fani ba ikulu wale nyumando iki yere fleka ma wore fle sabula ni ma be ma wore be amara ni sera bela okoro kibe abechien ni be ikelenta no ma mi fa fo ti sega e fa de wa me kan arekelendi ye fe o fe no be se ki kunu kana to aki nemu de ni ye yiri mari blaga ta kungola ka ta logo nyini na na ka ma logo soro are mi nya no fiyo na soro ale negade amara babe baba ngana ko kulokoro en nege o makaburu do mun negativo ede alaka hakli nyumanda ma so ma dayna mura keleno ka ansenge kosebe antna na zega an farufuni ina fo korole ame don tugomi ama nyini mo fo ka family ko la wachi na tugodo ko kara tugo dono ka nyima dono maima nga ngonu me minfo oye mali nyema oye fen flave mali kono o ka gele malion ma iko uninjuru amara a flashi te fen deniye jamana kono malion mana me ko arme mo kelen sara abu ko ni tasuma gonin taga sigi udusukuna wanu ya me ko egli batira ye ko ulide malde munu me koka uko ama konte min kalama ni egli batira ulu dobe shiromi utisega shiye ulu dobe tleromi utisega tle bara mumbe nu ulubo kenubu disi gosi nube ga waso o shitsega soro ni egli batira beko egli beko arme afla bela jilenye fenye jamana kono mauti so minga je amara anyeba la dabulo minani watina chiado kebanu numa boka bina uno fe sunitle nga dorome tu kono farkolo nyaje dorome kele wo sogole munu ma du utita bolontan rola ukasrate bolontan fe bolontana mata foite suma sambe ba utado na sur championnat équipe re damyi ambora coupe d'Afrique la war min dira coupe d'Afrique la Mali tola Mali re joro kama ay résultat minge war tlana chogodi fédération mo million nani bolontan to munu ma mo million fla million kemel biduru kubna no ta ko ka duguma bolontan ro ko ko ulula be no oyi amara ni joru be jouer Mali jamana alle be shiro yinuye alle be dumuni yinuye u kele nu iwele la kimena na jouer wa kemebe tagadima Mali de badi now gaina prime de victoire bita milliona walma million gele ni ko Mali de ba warbo ka waga no kono ka du uma ube filmi no Mali de badi no te malion du susma mamunu mo barala mumbulu desa ka lu ganga boy biwiye munge ananga jouer Ghana kamaya fédération ye mun bara sigi senga alika mogo labe kalo kele ka ko anye ka fo tiena ani Ghana de bina na jouer aw mun ye supporteru ye aw mun ye malien ye
ame fe nini nga ke aka ndeme parce que match an nafa ka bo ko so nga qualification na joni fédération ko barake dongni ndro we lisi bo ko entraîneur ma mo gani seginta anga joueur nu chenu toko baba chamana nga bia chamante jouer depuis Eric Seussel nana nira chien fola ya ka sode unta kele gardien kele meilleur joueur du championnat wo tara sigi baniga ali bani toujours la mo ngam ma wulu kay ta réchauffement ke mo blola far ko nyene jam meka en fait no ya nga championnat national ne be nyini ngalle ka be ka mune nye en nye na bora club ka joueur ou fere ka warduna abeka mune nye jamana e duguma bolonta min kun développer no en fait no ba to amsaka demsenu nyuma on soro o duguma bolonta antarami Assemblée nationale présent autre junior ka coupe financer cadeau ka coupe me financer minimum ta me financer ni bela jelen bolontan tonono au joueur nyuma no la baw ou le me fra nyonga ka équipe nationale do la betua dogo ulu be entraînement ke ya sa ka saka nyogon don ou be nyogon place ni nyogon fonda avec to équipe de la gagner ni be mo ta ko ka bo atale ku ye mo duru ngabi on nyebe muna mare taleno anga fédération bulu ngana na fo maw munu me yala diefe keta do dowa kulubali dowa sisewa jarawa traorewa ka laje no ya soro o maliyeye kana noye o boro saw o tin saw o be mali don o te mali don o be na no olude kana olude la jouer ne hakilla niyame hine ngodudu niyame du ngo fani badu niyame de ngo fani badu niyame sigi nyo ya ngibe sigi dado de la niyame be mo bunya ngi la mona dudo de kono tintela ete jamana tariku don ita tabulu don adugu don me somuma ute somuma ebe na jouer ulu e ko me na jouer dro ebe mundo ala Samuel eto bolontan chogo ana unga demsonu bolontan chogo dusukolo dro no bubo nyona ibaro eto chef folo ka Coupe d'Afrique ta kara yoro mina kan 2002 malla aka Coupe d'Afrique folo kara odi a FAP stade la Cameroun kunte bolontan bat ntula technicité ba kunte me dusukolo odi ba on jep machama si ça on yem Ghana match ke ina fo on était Ghana e nous nana amu mena ko blanc en poche kono fuba me do non c'est une équipe qui n'est plus en forme et c'est ne plus l'ancienne Ghana nga che frondo mugo boro koro desara tugo ti solanta re kumulo free la me sura kono o Ghana de flene kana anti en fait an kunga minge pour nga saka ye coupe du monde na mogo be na bamako ya mba be bati ni anti ife we na nil do sura ko fe o ba nga tagali dani mais bi una na munge si ça abu comme nous ya fo malion nyana comme awre chamante Eric Seussel fait ambo gain comme joueur nous nga kuma be ka cha me kangarda uluye absaka Eric Seussel gain mais nanu joueur blala ngona bolontana te de amariye mi sebe joueur de ko kulu de jera ka fa ka sebe u degune ne do u torale ne do amara eni neni nyogonche ni ne taranjo bera la ke ga kuma fo ma fo ike parce que mese ki wele ga do soju kono ga fiena ni manye mese ga fo keba ma keba be yala la kare kono na afora te bolongo na ibina me pma sutura be odela demsonu ne do nu ye koke bololo tle na ali yere ga du kono téléphone me be bolo be ga be contrôler a maintenant ni mi bora min kalama ibe se ka fere min tigala ba fo tigi nyene be fere tige ola mais demsonu bora ga pma bololo ga awere fana bora ga pma bololo ga joni ga fsal joni sisa o ya irana Eric Seussel ala na ga joru ulle noyeni donc fédération ou le ministère ou le kai en fana ba nyunu fe Afrique du Sud taga la bena chogodi biye ko kara chogodi muna joru we to ka avion ta kelengelenga tuga dugula we do segira kana Bamako uko lu u kana upa o kunaka Eric Gene uko nyefo musaka mbega do bolontana nere fere
vérificateur ka wuli ka taga ko sɛgɛsɛgɛ Mali wari de do ni y'a mɛn aw b'a fɔ k'aw ye fédération ye Mali de do Pinochet do fɔ yan délégation de pouvoir de do Mali de b'a da aw ma aw ka baara kɛ n'a tɛ ka malidenw nimisi wasa a bɛ taa de fura foyi tɛ a la a kɛra bi o a kɛra sini a bɛ taa balontan ɲɛmɔgɔya bɛ mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu ka dɔrɔmɛ tɛ don balontan na u ka sira tɛ balontan na u ka fosi tɛ a la a ɲɛna o a tiɲɛna o a dɔw yɛrɛ ka comptant yɛrɛ tɛ wuli n'a ma fɔ ko aigle bɛ jouer o y'u ka sugu wulilen dɔw bɛ wuli ji carton marché nɔfɛ joueurs ka maillot koli marché safunɛ minɛ na d'u ma u bɛ don mobili minnu kɔnɔ o carburant ko bɛɛ lajɛlen n'i ka sugu n'i y'o o lajɛ ko o ɲɛmaya bɛ maa min bolo n'o ye ministre des sports ye o fana maa kan ka kɛ ale bolo min b'a dɔn ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na n'u kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu taabolo n'u tabiya n'u kɛcogo dɔn u bɛ minɛ cogo di jamana kana perdre a la n'o tɛ fédération bɛ se cogo di k'a fɔ ko wayi k'ale ni ministère bɛnn'a kan k'u jɛra n'a ye ko ka Eric Sékou Sall kɛ o tɛ bɛnbɛnbɛn yɛrɛ kɛnɛ kan n'a ye yan c'est vrai c'est l'État sur proposition de la fédération État de bɛ fédération b'a fɔ bon an mago bɛ kibaru de la ka k'an ka entraîneur ye ministère b'aw ɲininka aw sɔnn'a ma u bɛ ministère ɲininka ni ministère ko k'a sɔn ni ministère ko k'a ma sɔn a tɛ taa o parce que ministère fana fɛ yen mɔgɔw bɛ minnu bɛ balontan ko ni fɛnw kalan u b'a fɔ non non kiba fana o bɛ se ka kɛ aigle entraîneur ye cogo di non non Amara tɛ se ka taa Kasim n'a y'o ta o ma deli ka gagner dɛ o ye équipe tɔ Gasquet tɛ ten de n'a ye mɔgɔ a ma Marseille mago sa nin yan olu entraîneur bɛ yen ministère b'a fɔ k'a t'o fɛ ninnu kana k'a fɔ k'u bɛ nin kɛ ministère b'a fɔ dɛ aw ka ko b'aw bolo aw m'a ta aw de nana n'a ye k'an k'a ta ka contrat d'a ma aw kana an tɔgɔ don aw ka kuma na aw ka ko kɛ aw k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la o fédération parce que défaut ba min bɛ yen bi maliyɛn bɛɛ bɛ k'a fɔ bi tant que fédération ma yɛlɛma an hakili bɛ min na an t'a sɔrɔ wa n'i ye Mali farikolo ɲɛnajɛ fan bɛɛ ta k'a lajɛ a tolilen don yɔrɔ ba min na o ye comité olympique sportif ye plainte donna dunko juguya ni yurugurugu la a plainte notifiera a comité mɔgɔw ye u bɛna taa bɔgɔ jeni kan ka t'u ɲɛfɔ jamana bɛ wari min d'u ma farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu munna u t'a sɔrɔ i ɲɛ bɛ nin jɛkulu na ninnu bɛɛ ye kɔ kelen jɛgɛw de ye donc n'i nana ministériya la n'i tɛ ninnu ɲɛdɔn e bɛ t'u bolo namugula sogoya la ten u b'i sama o ye monsieur le ministre nin ne don i b'a fɔ ko oui an ka taa fɛ hali ka conseil minnu bɛ yen n'olu b'a ɲɛdɔn olu si tɛ lamɛn tuguni parce que ninnu bɛ pression k'i ka yan fɛ mɔgɔw b'a kɛ tan faamaw b'a kɛ tan fɛn b'a kɛ tan sinon foyi balontan ɲɛdɔnbaw bɛ Mali kɔnɔ yan balontan kanubaw bɛ Mali kɔnɔ yan minnu ka musaka bɛ don a la su ni tile minnu y'u tiɲɛw bɛ don a la olu bɛ yan minnu ka tɔn bɛ a la u bɛ yan nka olu da de tɛ a la maaw de bɛ ta ka na sigi fédération kɛlen don mun ye sisan i b'a dɔn e bɛ na n'e nana e bɛ wari sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ wari kɛ ka mɔgɔ tɔw kɛlɛ i bɛ wari min sɔrɔ a kɔnɔ dɛ i b'o kɛ ka tɔw kɛlɛ donc an ka balontan ɲɛmɔgɔw u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la an kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ armée bɛ ka gérer cogo min u ka fɛn fana football fana gérer o cogoya kelen na yurugu ni fɛn fosi kana ye a la mɔgɔw bɛ yan olu ko ko ni ko in tilara ka se ka dilan ka ɲɛ olu fana se ye min olu b'o kɛ jamana in kan k'a to tan olu ka dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen tɛ don a la parce que i tɛ se ka tigɛ wari ta k'a di kamalenkɔrɔ ɲɔgɔn ma a k'a dun a tɛ ka kɛ ka fosi kɛ farikolo ɲɛnajɛ ka di maliyɛn ye cogo min kuma tɛ balontan n'i y'a ye mɔgɔw dusu kasilen don bi nin n'an damantanw dɔrɔn de bɛ sen na sisan u y'a kɛ wala Eric Sékou Sall ma ye c'est vrai Sall ma satisfaction d'a ma a ka entraîneur a y'a ka limite yira Mali Côte d'Ivoire la Ghana nana tɔ bɛ dafa an y'a faamuya mɔgɔ sugu min don o bɛ se ka kɛ mais fédération fana tɛ se k'a fɔ ko ale fana ka ɲi ale ma ɲi ko ministère ye jamana an tɛ se k'o kɛ o kɛra cogo cogo an tɛ se ka ministère gɛn mais fédération kɔni bɛ se ka gɛn o bɛ se ka gɛn o bɛ se ka falen o bɛ se ka yɛlɛma fura fosi to o la o bɛ se ka kɛ donc tant que o ma yɛlɛma an hakili bɛ min na a sɔrɔli bɛ gɛlɛya dɛ fédération e ye mɔgɔ ta ko ye Eric Sékou Sall ka adjoint ye
o adjoint me jamana wɛrɛ la ni équipe wɛrɛ o bɛ ka taa ka Jeux olympiques préparer adjoint tɛ Eric Segusel la o bɛ ka entraîneur ya kɛ ne ma deli ka nin ye yɔrɔ si équipe bɛ mɔgɔ min bolo denmisɛnninw b'a bolo a kan ka olu baara kɛ a bɛ tila k'o ta k'o kɛ équipe A o adjoint ye tuguni sisan est-ce que Nigériakaw ma cɛ in de ta Finidi Georges de ta mɔgɔ bɛ ka entraîneur falen o mɔgɔ bɛ ka entraîneur falen et puis a bɛɛ ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu dɔɔni n'i y'u tɔgɔ fɔ dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ ko ouais karisa il a bien joué a bɛ dɔ dɔn mɔgɔ minnu denmisɛnnin minnu yɛrɛ ka jouera ballontan min na entraîneur ma joué o la o bɛ se k'olu mara cogo di ne kɔni ye fɛn dɔ de ye a mara Aigle ka entraînement dɔ bɔra télé la i b'a dɔn ni i ye image ye i bɛ k'o faamu ne ye o de ye dɔw bɛ ka pɛrɛn Eric Segusel kunna n ko nin tɛ se ninnu na nin y'an ka sɔgɔmada in na kuma ye komi a ko ma nɔgɔn an bɛ taa n'an ka kunnafoniw ye wolomasiri tabaw olu ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da maliyɛn cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye alamisadon ye juin kalo ale tile 13 sɔrɔdasiw olu bɔtɔ duwanzakaw fɛ yen min ye u ye bingali dɔ bali bingali min ni bamancɛwale ni ɲugawale kɛbaaw kun kɛlen don k'o jan da u ɲɛ kilomɛtiri 33 yanni duwanza cɛ ka taa worodugu yan fan fɛ wulikajɔ in kɔni senfɛ sa bamancɛwale ni ɲugawale kɛbaa caman bɔnɛna a nin na maramafɛn mun kun b'u bolo n'o ye maramafɛn jugu ye AK-45 ni chargeur ni radio talikiwalikuw n'a minɛn tɔw sɔrɔdasiw y'o bɛɛ lajɛlen daraki u bolo maa si ma se ka boli ka tila sɔrɔdasiw la a kɛnɛ kan ye o wulikajɔ in kɔfɛ sɔrɔdasi kelen n'o y'an ka sɔrɔdasi faamaw ye olu bɛɛ tɔ soso bɛ fana fanfɛla la ni jugawale kɛbaaw maa minnu bɛ kibaruyaw d'u ma ani minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ b'u ka baara dɔw kɛ minɛn dɔw tun bɛ u bolo n'o a bɛ fɔ o ma ko mɔbiliw u y'olu daraki olu la k'olu fana bɔnɛ u ni na armée kɔni ka sira ka minɛn dɔw a ka minɛn dɔw sonyɛnenw minɛ u bolo n'o ye mɔbiliw ye ka taa se teniw ma ale ni marafaw sosobekaw ale ni kalakaw olu fɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o o ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan k'an ka hakilina kɛ kelen ye ko n'Ala n'a kira sɔnna ma min ye jamanadenw ka taa ni ka segin n'u lakanali jamana fantan naani ko a bɛna ɲɛ sɔrɔ ko Ala a tɛ mɛn ko n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ko n'Ala sɔnna ma ko se ko o y'an ta ye an bɛ armée fo ka segin ka armée fo ministre Sadio Kamara a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn a yɛrɛ bɛ hiji la nin waati na ale ni colonel Ablaye Mayiga u bɛɛ bɛ hiji la ye Magan faamaw y'u wele k'u ka taa hiji ɲinɛna ne de kɔ ɲinɛna ne kɔ Sadio taatɔ de ɲinɛna ne kɔ bon ne yɛrɛ bɛ k'aw ka hiji ko in ye cogo min a kuma de fɔ man di sinon ne ka juru bi dɔ la ale bɛ hiji la ne t'a dɔn a taara cogo min na yɛrɛ aw dun ko ko mɔgɔ ni juru ti taa ne ka juru b'ale la ale bɛ maga wa a bɛ tila k'a photo ci ma fana ye ko mon type je suis là mais ne yafara ma Ala k'a ka dugawu minɛ ne kɔni ta man gɛlɛn premier ministre Shogel Kokala Mayiga docteur kunu ale tun bɛ kitakaw fɛ yen kita a bɛ fɔ min ma ko dɔgɔkun 2 min bɛ sigi sa yaasa ka se ka waati sigira lakanaw k'olu k'o sigi sen kan o baaraw kɛra kitakaw ka ndolati terrain n'a bɛ fɔ min ma ko stade municipal min ye baara in ye ale ta ko 25 ne n'a bɛ fɔ ma ko 15 de l'environnement a kɛ kun ye sa jamana yɛrɛ bɛ se cogo min na ka waleyaw sigi sen kan min bɛ waati yɛlɛma kunbɛn kuma tɛ bi nin waati na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kita kɔni ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni kungokolon caman bɛ yen yirituw caman bɛ yen waati dɔ la kiba yɛrɛ kun taara ko dɔ sɛgɛsɛgɛ sinuwaw kun talen don bi u ka yɔrɔ ninnu kan k'u yiriw bɛɛ lajɛlen tigɛli kɛ o kungoba minnu bɛ yen sa olu bɛ se ka lakana cogo min o hukumu de la sa u kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun 2 ye n'o ye 15 de l'environnement ye ka taa baaraw kurubo karili a daminɛli baaraw kɛ olu fɛ yen gouvernement y'a jira k'a fɔ ko ale ka laɲinibaw bɛ tali kɛ min na o ye min ye nin waati in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min kunnafoni sanumanw olu ka se ka di kungo ni baw ni kɔfolow ni babolow olu bɛ se ka lakana cogo min na ka fara jamanadenw yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔn na ma kitakaw olu
olu ka ko hukumu kɔnɔna na ministre y'a yira k'a fɔ ko kita yɛrɛ misali ye sigida lakana ale ko la min ye jɛya ye ale ni yiriwali kuntalajan o ministre n'o ye Mamadu Samake ye a ko ale kɔni dalen don ala k'a fɔ ko nin waati in na min ye kita n'a lamini bɛɛ lajɛlen ye u sugandira kun min na a na to na se ka dɔ fara u ka cɛsiri n'u ka timinanja kan waliya minnu bɛ kunnafonidi ko la ka kungow la kɔlɔsi ko u na dɔ fara o kan o de la sa a kɔni sinsin min kan o ye dugudenw u kana dɔn k'a fɔ ko 15 de l'environnement ko n'o tɛmɛna ko y'a bannen ye a ka kɛ baara y'u bolo baara min n'u b'u cɛsiri a la waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔw an'u ka cɛsiri n'u ka timinandiyaw ka dɔ fara o kan ko n'i y'a ye u ye tiga ale faaba ta ka nin jɛrɛ 25nan in sigi ye k'o kɛkun ye min ye kita yɛrɛ kɔnɔna na bi min ye kungokolon fantan bantan caman bɛ yen kɛnɛw bɛ kita kɔnɔna na kita yɛrɛ n'a bɛ fɔ ma ko biosphère bawulen o bɛ yen o yɛrɛ UNESCO mɔgɔw y'o ta k'o sigi sen kan k'ale kɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ kɔnɔna na n'i y'o o kungoba in ta k'a lajɛ sa taari 2,500,000 a bɛ o de sanfɛ min ye pariki fana bawulen ye o fana bɛ ale ni a kungow ni a babolow ni a forow ko olu bɛɛ lajɛlen kan ka lajɛ badenkokaw fɛ yen min ye kɔnkasagabugukaw fana fɛ yen ka na se finakaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔw ye yɔrɔ minnu bilama olu kan ka lakɔlɔsi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw man ka u sɔrɔ o de la kɔni u ye kita ta yaasa ka taa nin baara ninnu kɛ yen i b'a dɔn bi k'a fɔ ko anw donsow anw ɲɛtana ye yiri ye min ye lɔgɔtigɛlaw olu ɲɛtana ye yiri ye saribɔntigɛlaw ɲɛtana ye yiri ye minisew ɲɛtana ye yiri ye an bɛɛ lajɛlen bɛ balo kungo in na yiri lili yiri ŋɔmɔ yiri fara k'an nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɔlɔsi ka don bɛrɛ la sabula yiri minnu bɛ tigɛ f'u ka nɔrɔ bila farancɛla fanga premier ministre n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye a ko k'a bɛ kita cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri yaasa ka se ka sigida ale lakana baaraw k'u taalan ye ko kitakaw bɛ ka baara min kɛ tiɲɛ don maa caman bɛ yen olu kɔni bɛ dibi la olu cɛsirilen don yaasa nin baara ninnu bɛ se ka sigi sen kan cogo min ko nka ko laɲini belebeleba ye min ye o ye ka dɔ fara cɛsiri ka dugudenw olu ka se k'a dɔn k'a fɔ u ka sigida waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu bɛ na u yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ k'o kɛlɛ kɛ Sogɛli Kokala Mayiga ko jamana min ye marabolow ye fasodenw ka tɔnjɛkulu kɛnyɛrɛye tigilamaw ko ale ni maa minnu bɛ yen n'u bɛna ni musakaw ye k'u b'o don nin ko in na ka se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ binkɛnɛ ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka kɛlɛ kɛ kɛlɛba kelen ye an ka bɔ kɛrɛfɛ kɛlɛ la min tɛna nɔ foyi di an ma a ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Mali gouvernement kɔni tɛ se ka to ko waati lakana sigida lakana ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɔni kɛlɛli la ko kɛnɛma sigi diɲɛ kɔnɔ Mali ma ka kuntilenna fɔ yɔrɔ min na ko kuma tɛ nin waati in na min ye baaraw kan ka kɛ maaw kan ka ɲɔgɔn faamu ka se ka bɛn kɛ musaka minnu bɛ u bolo k'olu tɔpɔtɔ ka se ka baaraw kɛ baara minnu b'a to ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa ye a la o ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen sen donnen a la maa kana bɔ maa kɔ ka kɛ ni min ye sigida lakana ye ale sigida walankatali baaraw olu hukumu kɔnɔna na Sogɛli kɔni y'a jira k'a fɔ ko gouvernement ale bɛ u kɛrɛfɛ san kalo 12 dɛmɛbaw fana k'a bila u kunna k'a fɔ bi Mali ale sariya sunba kura min ta n'o ye constitution kura ye o sigilen de 35 o ko min ye Mali ye ale ka yɛrɛma hɔrɔnya a tɛ ɲinɛ o kɔ ani maa minnu kan ka baara kɛ a tɛ ɲinɛ o kɔ jamanadenw ka nafa bɛ ko minnu na ko olu tɛna se k'olu kɛ bolo kɔfɛ ko ye ko n'o faamuna k'u ka sira dayɛlɛ bɛɛ ye maaw kana u ka baara kɛ baara in kurumo karili la sa min ye premier ministre ye min ye tigatulu dilayɔrɔ min bɛ kitakaw n y'a dɔn a taara ka taa ɲɛda yen nka dugu maabaw ka t'olu fana maasɛbɛ fo ka hakilinaw ta olu fɛ u ka dugawu kɛ jamana ye a ka sɔrɔ ka i kunda Bamako kan a n'a ka délégation n'an bɔra kitakaw fɛ yen ko ni Ala sɔnna a ma ntɛnɛn ale ni tarata nata in ko baara tɛ yen chômé et payé nin ka di ninnu tulo la dɛ kɔrɔ ni baara jiginna bisa k'an bɛɛ fo arabadon gouvernement ale y'o bataki bɔ k'o tɛmɛ ORTM ale la min ye bagan feere ye bagan 31 o de kɔni nalen no sa ka bila sugu la gouvernement fɛ min ye Bamako ale kɔnɔna na sa u y'a jira k'a fɔ ko sogonikɔkaw fɛ yen Bajala 1 Tomikɔrɔbugu Torokɔrɔbugu Lafiyabugu ale ni Kayi Sikaso Mopti ko sɔngɔ ninnu kɔni b'a daminɛ 12 la ka taa bila 28 na ko n'o b'i bolo k'i bɛ se ka dɔ sɔrɔ saga la nka saga ninnu u man ca han o kɛrɛfɛ feerelikɛla minnu fana bɛ yen olu ka saga b'a daminɛ 10 na ka taa se 40 a n'a kunkanfɛn ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se k'i ta sɔrɔ saga la nin waati in na lesɔr maaw ko n'i y'a ye sɔngɔ yɛlɛlen don k'o kun tɛ dɔwɛrɛ ye bagan dumuni k'o sɔngɔ de yɛlɛla
o bɔra 1000 ani 800 na ka ti yɛrɛ sɔrɔ 4000 2000 ani 800 na ko o de y'a to bi min ye bagan ngali u sɔngɔ gɛlɛyara nga esɔri ko an ɲɛ bɛ sagaba mun na nin ye an ɲɛ bɛ feerekɛ yɔrɔ mun na nin ye ko seli dugusajɛ k'an ka taa lajɛ k'an tɛ foyi sɔrɔ yen ko Bamako kɔni ko tanke fajiri ma wele ko sini ye seli kɛnɛ ko mɔgɔ tɛ taa saga san dɛ bilayɔrɔ t'u bolo o ye fɔlɔ ye dɔw ka wari sɔrɔli o ye kataba 4 fo dernière minute donc ko maaw ɲɛ bɛ baganba min na nin ye kare kɔnɔnaw la ta mara k'an kana ɲɛ ɲaga a la dɛ komi kebatatɔ do kita ni dɔ bolitɔ tuguna i bɛ datugu a kana bɔ dɛ an b'o k'an da ye hɔ n ye min f'i ɲɛna n ka système 2 do saga bɛ sɔrɔ walima saga bɛ sɔrɔ keba an ka système ka nɔgɔn dɛ soit an bɛ taa alimami fɛ yen an bɛɛ bɛ tile kurantigɛ de bɛ sa kurante an b'a bɛɛ dun k'a ban walima an bɛ kunkolo minɛ an b'o tobi seli dugusajɛ maa t'a dɔn k'an ma sa fa an bolo a f'i b'a fɛ kɔngɔ k'an fa amara ti sangana di la ye hali ka a so ɲini o damandi la ale ye ko jamanakuntigi ale ka wari min bɛ ni a ye a dɔ labila maaw ye yaasa jamanadenw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na n'a bɛ fɔ o ma ko œuvre sociale saga 250 jamanakuntigi y'o ta ko k'o di falatɔw yatimɛw cɛsabaatɔw minnu bɛ n'olu kɛlɛ la n'olu joginna ko baara in kɛra jeune ale kɔnɔna na œuvre sociale ɲɛmaaya bɛ maa min bolo sa n'o ye Agibu Asimi Danbele ye n'anw b'a wele ko junior ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ji tun bɛ kɛnɛ ka ye a n'a ka yɛlɛmagama a ko nin ko in kɔni ko nin kɛkun ye ka maaw dɛmɛ maa minnu bɛ bi ni degun bɛ olu la u ma dan o ma koyi saga dira min ye 50 kilo ale ni malo o dira yatimɛ minnu bɛ ani falatɔ minnu bɛ olu fana dɔ dun bolo kɛra olu ye ko jamanakuntigi ko a tɛ fɛ fiyewu denbaya si sɔrɔsi kunda olu kɔni ka seli kɛ u tɛgɛlankolon min ye fantan minnu fana bɛ yen u kana ɲinɛ olu kɔ dɔ ka di olu fana ma kunfɔlɔ kɔni o daminɛna sɔrɔsiw la sɔrɔsi minnu bɛ yen n'olu ye falatɔw ye œuvre sociale ale hukumu kɔnɔna na Musa Atayer n'ale ye minisiri ye min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan ale fana n'a ka maaw olu jɛra ka saga 30 di saga 30 in bɛ cogo di maliyɛn min bɛ Itali n'o ye Abraham ye ale de kɔni ye saga 20 di minisiri yɛrɛ ye saga 10 fara a kan u taara n'o ye ka t'o fana di Laramai ma n'o ye service social maaw ye baara kɛra olu fɛ yen min ye Musa Atayer ye a ko nin waleya in k'u bɛna n'a lajɛ k'a sigi sen kan yaasa a bɛ se ka don ba la cogo min na maa wɛrɛw olu ka se k'a tɔnɔ bɔ ka fara armée kan ko sabula sɛgɛn ni degun o ka ca bi kosɛbɛ n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ mɔrɔsɔni kelen ye hakili la a bɛ sɔn ka kɛ mɔrɔsɔ caman ye seliba hukumu kɔnɔna na hali bi min ye Batuli Ɲangi ye ale ka Tabaski Tour 2024 saga 10 ale kɛlen don k'o san fantanw ni yatimɛw maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila Bamakɔ kinw kɔnɔna na ale ni Mali fan caman fɛ baara in a kɛra kunungo min ye pɔn sabanan kɛrɛfɛla la kun fɔlɔw olu kɔni dili daminɛna Bamakɔ kɔnɔna yan tɔn minnu bɛ yen ni olu ye sɛgɛnbaatɔ ye ni dɛsɛbaatɔ don u kɛlen don k'olu dɔw ka kamari k'olu lisi sigi sen kan min donbolo ninnu ye a bɛna kɛ olu mɔgɔw ye ni Ala n'a kira ale sɔnna ma baara kɔni a daminɛna ka ban n'an bɔra yen an bɛ taa Genève kaw fɛ yen Genève min ye an terimuso ye colonel Asaba Jalo ale bɛ yen Cyprus o ye diɲɛ jɛkulu ye jɛkulu min bɛ INPS ɲɔgɔnnaw Kanam ani CMSS k'olu fara ɲɔgɔn kan san o san o minisiriw sa jamana 18 olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Genève kaw fɛ yen min ye maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na maaw bɛ tɔbɔtɔ cogo min colonel Asaba Jalo y'a jira k'a fɔ ko nin ye jɛrɛ in ta ko 36nan ye Mali yɛrɛ tun b'a ko kɛnɛ kan min ye Burkina tun bɛ yen ani olu ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye jamana wɛrɛw bɛ yen diɲɛ magobatigiw olu fana ni Mali ye ɲɔgɔn ye ka kɛ ni Mali yɛrɛ kɛlen don ka mun sigi sen kan a fɛ yan CMSS bɛ baara kɛ cogo min ye Kanam n'a ka AMO n'a a ka aramu ye ka taa fara INPS ale ka tɔbɔtɔbɔliw ni baara minnu bɛ kɛ a fɛ yen yaasa maaw bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min ko ninnu de taara ka kɛ misali ye Genève kaw fɛ yen ɲinan Asaba Jalo y'i da don a la directeur ninnu fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Isaka Kone ye ka taa fara Boubacar Général ale tun b'a kɛnɛ kan
min ye Ousmane Karim Kulubali ye INPC DG ale fana tun bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛli kɛ Mali bɛ baara min na nin waati na ka kɛɲɛ ni nin ko ninnu ye u y'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ bolodiɲɔgɔnmaw ko olu bɛna sigi sen kan don nataw kɔnɔna na diɲɛ seleke naani yɛrɛ kan ka na leçon ta anw fɛ yan yaasa an bɛ se ka kɛ misali ye cogo min kɛnɛya ko ta nasira la kɛnɛyaso minnu ma an fɛ n'an b'a fɔ olu ma nin ka fisa ko la fulakɛ n'i ma nɔnɔ sɔrɔ i na ji sɔrɔ kɛnɛyaso minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ olu ma ko CESCOM 11 olu tana k'u lakodɔn k'a jira k'a fɔ ko baara mun bɛ yen ko u bɛ se ka dɔ fara a kan baaraba minnu bɛ u bolo n'o ye maaw maracogo ye u fɛ yen maaw olu ka jɔyɔrɔ ko u fɛ yen fo ka taa fara furakɛli yɛrɛ bɛ kɛ hukumu minnu kɔnɔna na sɛbɛn dira o CESCOM 11 ma sa ko olu kɔni bɛ se ka jate ɲumanw fɛ ɲuman minnu n'olu sera ka baara ɲuman kɛ nin san in kɔnɔna na wa min ye sɛbɛn ye n'o ye a jira k'a fɔ k'u lakodɔnna k'a fɔ k'u bɛ se ka jate santribaw fɛ kɛnɛya sɔrɔyɔrɔbaw fɛ an ka jamana kɔnɔ k'u k'u jija dɛ min dir'u ma kiimɛlikɛla don n'i y'a sɔrɔ k'i kɛ ne ɲɔgɔnko ye ko komi n ye nin sɔrɔ ka ban n bɛ taa n da so u b'a minɛ i la dɛ ko min ye nin CESCOM 11 in ye k'olu kɔni k'u jija anw fɛ yan min ka gɛlɛn i b'a dɔn a ka yɛlɛ sanfɛ o tɛ problème foyi y'an bolo nka an ka se ka to yen de o ka gɛlɛn an ma dɛ sinon ne yɛrɛ kɛra premier siɲɛ caman awɔ ka so taga la kɔni nka n taara sɔrɔ dɔw bɛ olu ta ka jugu ta olu tun ye palais de Sobɛri yɛrɛ de créé anw bɛ taa so ka taa baara kɛ nka olu tun ye palais de Sobɛri yɛrɛ de créé ala ka mura in nɔgɔya n'an bɔra yen Keba ko aw tun bɛ baro sigi min na o don ko jaa baara daminɛna ministère yɛrɛ de kɔnɔna na ministère kɔnɔna na an ka maliyɛn dɔ de bɛ yen a tɔgɔ ye ko Seyibu Sangare ale tun bɛ Itali de Itali kɔnɔna na mobili de wa an taara bolimafɛn dɔ de y'a tan k'a to baara la o senfɛ sa maliyɛnw ka maa min bɛ Itali ye o de ye wuli ka jɔ kɛ ko fo a ka hakɛw ka d'a ma o ye kɛlɛ de kɛ sa ko Seyibu tɛ se ka to ten denbaya b'a kɔ muso bɛ yen denw bɛ yen jigiyaba de tun don o de kɛlɛ na jaabi nana kɛ mun ye ko sefa wari $200,000 ko k'o di a ma a kɔ ma kunu o sɛki belebeleba o nana o y'o di Seyibu in kitaka don a bangena octobre kalo tile 2 san 1990 ni yɛrɛ ye den ye o 1997 o ye ne taa sa ye Kiledu la a ka dugu o ye Makana Birigo ye Keba ninnu ka dugu ko a bɛ Kita mara de la wa min ye banni ye a ka fatuli o kɛra novembre kalo ale tile 26 san 2022 san serevokaw italikaw olu fɛ yen conseil de base de malien ale wuli ka jɔ kɛ sa ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye musaka ye n'o ye sefa wari $100,000 ye u bɛ se ka o d'a ma cogo min na minisiri min bɛ kalanko kunna a ko na ala sɔnna ma baki ko ale kɔni ɲɔgɔndanw olu bɛna na kɛ min ye baki ye ale bɛ daminɛ juin kalo tile 24 ka taa kun fori a tile 27 Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o fana kɛrɛfɛla fana na min ye IFM ye olu fana ka ɲɔgɔn dan o fana bɛ daminɛ o hukumu kelen kɔnɔna na Keba an y'a fɔ kunu ngo min ye Kucala ye sanvier tun b'a fɛ ka taa ni Kucala ye nka dugutigi ye dugu minɛ k'a sigi a kɔni ma se ka minnu minɛ tɔli kolon karata kolon buguso panneau publicité radio antenne a y'a bɛɛ sasa ka taa n'a ye sisan san tilalen o la k'a bɛ Kucala ta ka taa n'a ye Npɛsoba dugutigi ko mini ka ne to yan wa Watara a y'a minɛ k'a jɔ kak Kucala b'a nɔ na fɔlɔ nka ko dugudenw k'a bila u kunna ko fo maaw ka wuli ka jɔ kɛ sabula samiya ni fiɲɛ ni fɛn minnu wulitɔ don n'a daminɛna hakili to denmisɛnninw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ n'a ye fiɲɛ wulilen ye a y'aw ka téléphone portable faga n'aw bɛ kɛnɛmana na sanpɛrɛn ale bɛ téléphone de ɲini a b'a sama de a bɛ komi ni fugan b'i bolo donc maa o maa n'i bɛ si kɛnɛma i n'i ka denmisɛnninw surtout denmisɛnninw tulo ka gɛlɛn u b'a fɔ de non ma sunɔgɔ da gɛlɛya b'u la a tɛ se k'u zon na
u mano mina u bolo u to ten o y'a sɔrɔ WhatsApp an t'a dɔn TikTok don o kɔni bɛ ka kule dɔrɔn ko aujourd'hui c'est un autre jour i b'a sɔrɔ o ɲɔgɔnnaw de bɛ ka bɔ wasa donc e dalen k'e lafiyalen e dutigi e yɛrɛ bɛ yen e fana ni e muso bɛ yen nin kasara bɛ taa kɛ donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ samiya min daminɛtɔ filɛ kurantigɛ bɛ yen a ye denmisɛnninw ka telefɔniw minɛ u la su fɛ a k'a bɛɛ faga a k'a bila so kɔnɔ minnu bɛ si so kɔnɔ ni kuran mɛnɛnɛw ni fɛn b'u bolo an b'olu ta fɔ nka maa maa bɛ si kɛnɛ ma i kɔlɔsi telefɔni portable la a bɛ kaba ɲɛkɔrɔ sama ka na n'a ye a kɔlɔlɔ ka jugu a bɛ komi ni fugan fana b'i bolo su fɛ i k'i ka fugan tasaw n'i ka fugan minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka don k'u bila yɔrɔ la yɔrɔ min na u bɛ se ka tanga cogo min na o ye ladilikan ye an bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen parapluie fana n'o b'i bolo nɛgɛ bɛ min kun na ka n'o ta mana bɛ min na o ɲini i ka nɛgɛ bɔlɔ bɛ min na i k'o fana bila a kɛkun ye an k'an yɛrɛ taga sabula ɲinan in ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma dɛ donc Kucala an bɛ dugutigi fo Wataralakaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Kucala cɛ n'a muso ni denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen fo arajo min b'an ta Kucalakaw fɛ k'u fo Jalo Kucala an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Mali fédération ale ye bataki bɔ kunu k'a ni ministère des sports ka jɛkan na k'u ye Eric Sekou Sall ka baara ko k'a bila a ban pewu k'u bɛ Eric Sekou Sall fo ko k'a waleɲuman dɔn k'a sera ka baara minnu kɛ u ka communiqué filanan na k'u y'a jateminɛ ko nin waati in na ko bɔlɔlɔ sira fɛ k'an ka balontannaw k'u bɛ bɔ ka kibaruyaw di k'u b'a yira joueurs la ko Mali maillot donni k'o ye makamaba de ye u bolo o ye kunnajaba de ye k'o tɛmɛnen kɔfɛ u tɛ fɛ joueurs ka kɛ bɔlɔlɔkan kumakɛlaw ye kuma min bɛna na ni gɛlɛya ye fédération ale ɲɛmaa dan kan o de ye sɛbɛn in fasiri nin bataki fila ninnu kɔni an y'u sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw de fɛ kunu i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a ye cogo min n'an bɔra yen coupe d'Europe ale bɛ daminɛ bi min ye farajɛlaw ŋanaw ka kɛnɛ ye Alimaɲikaw olu fɛ yen min ye Munich ye sa dulati ale bɛna na kɛ yen min ye Mansaf ye national Mansaf nin ka di a mara ye dɛ n y'a ka tɔn yɛrɛ de ye ko Mansaf ale bɛna na jouer so nka sa ko bɛɛ lajɛlen hakili bɛ maa min na k'o ye Toni Kroos ye Toni Kroos Real dangele ale min yɛrɛ ko ni euro in banna ko ale b'i sen bɔ a la coupe d'Europe a bɛ daminɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 19 min ye baaraw kɔni bɛ taa ban sa fo juillet kalo final kɛnɛ o fana bɛ sigi min ye u ka stade belebeleba minnu n'olu dilanna Alimaɲikaw k'u y'u ka polisiw olu bila u ka baara suguya bɛɛ lajɛlen kɛ dugu kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni fini t'olu la olu ka ca ni finitigiw ye wa ko denmisɛnnin tɛ yen bi Alimaɲi min ti baara la euro in sababuya la kɔni contrat sugu bɛɛ lajɛlen sen na n'an bɔr'o la coupe d'Afrique min kan ka taa Marocaw fɛ yen san 2025 ko o tirage kan ka kɛ juillet kalo tile 4 a bɛ kɛ Johannesburgkaw fɛ yen kafo ale ye o bataki bɔ k'o bila a ka bɔlɔlɔ siraw fɛ ko n'i ye coupe d'Afrique in jateminɛ sa ale kɔni yɛrɛ tɔgɔ de ko Total Energy Maroc 2025 ko a ko kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna na daminɛ ni tirage au sort ye Johannesburgkaw fɛ yen tirage au sort in ko n'i y'a ta k'a jateminɛ a bɛna n'a to maaw kan ka taa yɔrɔ minnu na nɛgɛ kanɲɛ 13 n'o bɛ bɛn anw ka yan nɛgɛ kanɲɛ 15 ma ko a bɛ kɛ o wagati la min ye équipe 48 ye olu de kan ka ndolanci kun fɔlɔ ninnu kɛ min ye Libéria ye Eswatini Sudan ale ni Sudan du Sud ko olu kɔni ni Tchad olu bɛna na ɲɛbila balontanw kɛ fɔlɔ min ye groupe 12 o de bɛna na sigi équipe 4 o de bɛ k'a kɔnɔ champion d'Afrique n'o ye Côte d'Ivoire ye ale kɔni bɛ kun fɔlɔw la ale kɛrɛfɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛna na se ka kɛ tête de poule ye o ko la o ye Maroc ye Algérie Bénin Botswana Burundi Cameroun République centrafricaine Tchad Comores Congo République démocratique du Congo Égypte ka taa se Guinée équatoriale ma Eswatini ale ni Éthiopie Gabon Gambie Ghana Guinée-Bissau Kenya Lesotho Libéria Libye Madagascar Malawi Mali Mauritanie Mozambique ani Namibie k'olu bɛɛ lajɛlen de bɛna na ta ka don tirage belebeleba in kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a jateminɛ jamana minnu bɛ yen ni olu kɔni sen bɛna na ye fɛn in na sa n'o olu fana bɛ yen olu kan ka ɲɛbilaw kɛ Niger b'o la n'olu kan ka kɛ u kan ka tila tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Niger b'o o la Rwanda Sao Tomé et Principe Sénégal Sierra Leone Afrique du Sud
Soudan du Sud, Soudan, Tanzanie, Togo, Tunisie, Ouganda, Zambie, Zimbabwe. Koni ye Coupe d'Afrique taga jatemine sa samba fla ani mugan duru san kwa koni ko bela jene kunganga sigi senga ka be septembre kaloma mi ye tirage ye ale ni nyogonda munu ma kala ko equipe muga ani saba ulde bta akene ka sabula Maroc ale koni ka kene do kaba ale qualifier no d'office donc ni jamana nunu sa ulde na nyon soro pulu muga pulu tan fla konnana ni ye kiwara ye munu be dance ka nga songwara na kiwara la ameta makanga ufi yana nga kiwara obela jene kunche hiji eko mina sigi madame nefiu aywa mume mina ka ufi amara anga Ibrahim Jawara nga che anga ale soro minye mina ka ufi mimi anga siga o la yana nga kuna faru kunche etal damne mina kabo makanga ta mina alhamdulillah bi juma subaina ni anga mauta to mina kabo makanga ta mina sigi damne alhamdulillah filiale gouvernemental Ameka bo maranga hotel la ni wati na bishuna juma shubaina ni wati na 1h du matin kan kunda kata mina nyanga délégation folo mo wulto alhamdulillah ka visita kabanga hotel la mina sigi bena dam na ambal mas la mew am sika fo e iji bara dam na to ya alhamdulillah rabbil alamin okman ne kuna fol telmay kada be kuloka alhamdulillah kada dina ministre kuloka docteur Mahamadou Kone anga jamana famo kada kuloka alhamdulillah rabbil alamin uka donga fo nyanga mauta to mina kabo maranga ta mina alhamdulillah rabbil alamin hiji bara ni adam ne toyi uye namuta hotel la no anga hotel bayna funduk jawharat diyar ni matar bi juma shubayna ibunu kunda kata mina ni équipe folo e boto e bisi folo ni o boto e shuina 1h du matin aywa alhamdulillah rabbil alamin okuma bara tabulu kan amanga commission mo fo commission transport mo ambu fo commission religieuse mo ambu fo walmando ni watina ayo alhamdulillah rabbil alamin iji yere bara ambe ka fo ni adam ni sa alhamdulillah antu imura bara bana antu silme ka hiji kono ayo anga mawbe ka bossa ku kunda kata mina sigila alhamdulillah mina beke ka arafa ke ka muzdalifa ke alhamdulillah rabbil alamin kata shita ne bon fo kata hiji bara ba inshallah okman yanga bisi folo wuli toy ki kunda kata mina kabo maga shuina bi shuina alhamdulillah juma shudo andna juma la kaban déjà kadaka 1h du matin ba on fait non 1h du matin vendredi le 14 juin 2024 gouvernement ga ejideu ni uta toy mina anga bisi folo nya wuli toy alhamdulillah rabbil alamin ami ala fo kala baraka da ne kuna fol tilmay kala sebema inshallah ame do ke ya rabbi ala ka tonroya ya rabbi ala ka tonroya u bebe shikata sini juma soko madafe o ba so malika gouvernement ga ejida bebe mina alhamdulillah ni wati na anga équipe do fana be mina basum nu damsak nu kabi kunu ulbe mina kalebon sabati no alhamdulillah rabbil alamin chuka mina hijido ngata mina kaso labembe sabati no alhamdulillah rabbil alamin okman yekuna folteli mai kala se malien bema ka fon yayi maka amena bo maka shuna kan kunda kata mina sigila kle damado inshallah kle nani kle du inshallah nya bote ka tola ni wati nanga bisi folo fleni wala amba foninga walmando aywa amba blani wati na inshallah alaka tonroya wassalamu alaikum aywa ni miye Jawara ye Ibrahim amba foka walmando amba fasa ngobi ame fodi tagagne si Seru Sangarema ale coordinateur dugutigu ka coordinateur amba foka sori ki mesofo miye bye kale fana fo mairie du district konna kurbe jara imamundo anga fo be sama miye anga karamogo maraka sama ke albe ko warka o fi amba fo ni watina ante yine jaba sidibe ko madame Sall amana ka dembe abela jido fo kole kata se malien munu me ko ka sa Lucas Dakono ama ale fo kata se Isa Konate ma ale ni sori sako ulube États-Unis ka o fi Mohamed Lamine ko kayna kale fana fo Las Vegas miye bilie ale be ani watina gouverneur de Oyo ande ba anfe ani watina yana aga se ga ta États-Unis ante yine Papis
Jaloko wolofo fe mi Ibrahima Sakwe ka le fana fo Ibrahima Tungara ale be France mi ye Ablaye Nyakate o fana be France ka ta fara Gawsu Traoré ka malien mun be fa o fasa sori kema sona ka demaya belajele ka mu belajele fo ko wala mano Amara nun keta ale tumbia ka ta fara Kiba Jaloko na la sona man nege kan ta ani sigi ana nyuan soro kenega kibara werola abasaka famille ke mun ala ka tle here ala ka sababu nyanga shini kiran la bango mala ka dama ala ka nga jamana kisi ala ka nga jamana tanga seliba amusaka ala ka no ga islam bela jiri shini kiran la bango mana akambe